Ngamwa. Wala ngamwa. Wala ngamwa. Gausu ni mafaka wala mafaka. Wala me gausu faka ngamwa no sa. Wala mafaka. Patro. Gausu. Fin, Katulo. Gausu faka ngamwa no sa. Wala mafaka ngamwa no. Ay, sawan. Wala mafaka. Mune ka bararo mune jenso. Ngamwa ababa ngamwa da. Wala mafaka. Ngamwa. Ngamwa. Gausu. Gausu faka tatu wala mafaka. Gausu. Na. Ngamwa wala tatu. Wala patron ini ceko warko ala ka chama blanura. Ala ka garzo funi. Non, t'es fou le coup. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présent. Gache kartolo bala ko aka mwa seka wor ko manno e mana no bara inde kama awne bona mana wor inde kama wa nana war nyinde kama d'accord Faka mwa di faka wala di faka. me kuma kelen fina I ka dala I kana dala ni bora ka dugula de kana wor inde kama ya I semo kartolo sena kartolo ka wor ko ka jugu katme jugmaka aga woro na bina sunya ka bata nyame ni ga la ti ko men na sona mais patron mena mi fina amina nyalo ne nana nyere ka fali la mais war ko tena bla jongna parce que c'est ça italien en comment ay don fo nyongona ma do ay fam bina changer na la sona ami nyongo fam ne ko ne nga kuma fujina ni ka mom na la sona kara jero kom nya ga do para la pala Ngamwa da. Maria. Ça va? Wallahi alhamdulillah. Wallahi. Afanya? Wallahi ça va bien. Yira du. Uma, ibora fendo bininga wa. Madam kibara mo de mumbulo ibadu. Ngwe nsara chemina ka furu hulata. Ako ngana kwa misika na kwa me to ka baraka contrat la ka furu la kwa. Iso wala sa. Nguni so jale kwa de no fira. No ni so jabare ki no fe. Hey madam wallahi. Bolsisa no ku sigra singandro. Furu go be sabati. Ya fo moi men nani comme déjà woroko kuma on be sena déjà donc mena furu ko be ke sengla bi ke furu clean sengle quoi. Jamais. Iso wala. Je sais mais ou furu ko de te sena. Claro. Eso mo kele no ga decision min ta konte do iga furu la. Como? Konte do iga furu la. Ku tendi ma furu kono bi. Tendi ma sene. Mara me sumo ko bane do ma. Surtout ne bayre. Ni ne dun taraw feno e babe ne kuma chuko mina abi mo sebe yake ne mo ma de. O te yelan jeya. E be nyina ko wa. Mais olu buku ba ne ka furu ko mamuna. C'est que fenti ku. Ayi jo peut-être ko ne o no ko do ne. Oye na e ma fo sisan no e be ta so ko ne no abi yelan je ke ki kuna ben wa. O de ba hakilina lawo. Mais asisa insiste ne kan so ko ne no ni do na ni nga furu la bi keta o ye ka prison siginde kandi mais mun la be ki ban o rubu ku ban ne ka furu ko mamuna gausu iye fantan yake iye fantan Grande do. Oh, c'est ça, et mon frère là. Il a pu aussi y la tige. On lui donne la fourrure, moi. On a des fourrure, moi. Ah, voilà, n'est qu'on y a beau de là parce que n'est pas donc tu vois dit, au loup hakilina fort, mais quoi mais là-bas il est boulot. Voilà, hein. Hakilila tige. Il daï c'est ce qu'on a. Il casse no. A blé qu'on a, les mariam. Donc il est d'accord, il est ti janfa.
donc e mun f'u ɲɛna sisan ne k'u ma ko ne bɛ don i ka furu la bi n bɛ don a la sini Gawusu kunkolo tɛ cɛ o cɛ kan na ne tɛ sigi o kun tiɲɛ yɛrɛ la nin kuma in ne hakili sigi sinon madame ne nalen i ye nin kuma in fɔ ne ɲɛna dɔrɔn k'u banna dɔrɔn fo ka ne sɔn kɛcogo dɔ la i hakili latigɛ walayi i hakili latigɛ n fana bɛna min f'i ɲɛna madame a bila i kunna u bɛ ka nin gɛlɛya mun ta k'i sɛgɛrɛ ta n b'a dɔn e ma don a bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ ne ɲɛna mais a bila i kunna k'a fɔ ko ni e y'i ban cɛw bɛɛ ma i yɛrɛ kun y'a fɔ n ye ko a bulo fɛnɛ ko a bulo b'i nɔfɛ furu la a bulo t'a to yen sa a bɛɛ dun b'a dɔn ko se bɛ ale ye ni e y'i ban ale setigi ma ko fo ne n fana bɛna min f'i ɲɛna k'i hakili latigɛ madame an ka fantanya ye walayi fantanya ma fɔlɔ an na wa a bɛna ban an tɛna to tan o diyara n ye an tɛna san ta fewu ne bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ cɛsiri fɛn o fɛn kɛ n b'o kɛ don dɔ an bɛna kɛ nafolotigibaw de ye n y'o layidu d'i ma ne ye kalan kɛ n ye kalan kɛ ka diplôme sɔrɔ baara de ma sɔrɔ bon n'ala ye n sigiyɔrɔ bɛn village fɛnɛ ma o fɛnɛ ko gɛlɛyara n bolo mais n tɛna don ka gɛlɛn ma o ni n mago sara o tɛ kelen dɛ n ta ma tiɲɛ dɛ don dɔ an bɛna nafoloba de sɔrɔ n'ala sɔnna ma n b'o f'i ɲɛna bi o ye kelen ye wa filanan e y'a yirali min kɛ k'i tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka furu la ko ne i tɛna nimisa a décision na n bɛ nin i kunna wolo ni nin furu in kɛra n'i kɛra ne furumuso ye n bɛ nin kunna wolo k'i ta k'i bila k'i yanga k'i bila i ɲɔgɔnnaw bɛɛ sanfɛ i tɛna i bɛ diya ye i bɛna ye o bɛ diya ye tellement han i b'a dɔn min bɛ n tɔ content sisan an kɛ wagatinin ka ɲɔgɔn dɔn i delila ka dɔnkilinin dɔ danna n'i y'o da sisan dɔrɔn n tɔ bɛ walawala e y'o dɔnkili jawulɛ n'i ko jawulɛ wari 2000 de filɛ ne tigɛ kɔnɔ nin ni kun ko ne mara min bɛna nin minɛ n bolo la ne ko n ko ayi n ko tiɲɛ tɛ ala ne tɛ Gawusu lakodɔn koyi ne tɛ Gawusu lasɔrɔ n'o tɛ ne bɛna nin wari in tilan kelen bɛɛ ci Gawusu ma ala ka Gawusu sɔn Kajolo mais e tɛ ne mun ko sugu ye tan han ne taara n ka funu lajɛ dɔ bɛ ɲini ka ne ka funu jɛ ne ye denmisɛnninw ɲininka o ko ne ma k'e bɛ ka ne ka funu ta k'olu ye ne ka funu ye e la mais qu'est-ce que ça veut dire patron bɛ bi ne ka kuma bɛ denmisɛnninw ka kan na mɛ ne kan dɔrɔn kuma min o ne zone mais ka bɛɛ ka cogo ta Kajolo i bɛ taa ka fini ta n kɔfɛ ko n bɛ ka bi kan ça c'est quoi ça patron ne n'o fɛn sɔn ne bɛ miliyɔn de sɔn ne tɛ fini ne sɔnni de patron jɔ Kajolo ne yɛrɛ ko nin cɛ ye bandi de ya non ma sœur hakɛ to dɛ wa e de ko don ça va oui ça va ko bɛ cogo di a tɛ tɔgɔ la baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen e tɔgɔ ne tɔgɔ Poupette wow cɛ ni tɔgɔ duman ba ye dɛ la Poupette ok ne bɛ fan jumɛn ne bɛ bɔ Amdalaye ouf on dirait que américain dɔ nalen don cɛ sabu kɔgɔ ko la sɛbɛ la on est flatté trop hein eh non c'est ça n bɛ se k'i ka numéro sɔrɔ ah voilà d'accord merci e yɛrɛ tɔgɔ voilà ne tɔgɔ ye Ako ye quoi hein ok voilà y'a faamu wa Ako y'a mɛn merci Tifo Madame, et nous comment ça? Avec que t'as des... Ah, il faut une blague. Vas-y, t'es là. Allez, vas-y, madame, oui, tu es là. La vie est comme une scène de théâtre où chacun vient jouer son rôle.
Kena tadi ni sana mirla ni nana ngam muso itu ko Allah tole do. Obeta. Meta na mta beta tu. Sabari boy. Obeta. Meta beta na mta beta tu. Sabari boy. Obeta. Meta beta na mta beta tu. Sabari boy. Kena tadi ni sana mirla ni nana ngam Allah. Noko gausu ko. Eko manaki barama. Patron. Nam ngambile mu sara folo. Itla na finition ngo galundana. Itla na mu so franga ni moro tatu ni. Tumni mini mu patron fa. Wallahi me patron fa. On tin per itla na moro da wat ko. Ila kama kidie muso ya. Ide muso de. Muso. Ala sana o. Nala sona ba ide mina ke muso. Gao. Eko go. Sante gao sula yaro. Kina ma fama nyoma. Ni kama na gao sikibarama. Na gao sikibarama. Mo ko rega na sira ne. Kena tadi ni sana mirla ni nana ngam muso itu ko Allah tole do. Obeta. Meta na mta beta tu. Sabari boy. Ibe wa tiye mine kabla ne. Nyana hun koro ka cha magoro. Tiya no hun koro ka cha. Nga tiya bete fode. Nga nya ala sona ma. Ko to bi nyefe. Ni na koro do. Ne ka hun koro. Magoro. Aka bine. Magoro nyama ika fo. Ine na hun koro do. Ka soro ne makoro ma fi ngara. Do na na tawo. Magoro. Da folo la gausu to la. Iko ko ko basi tala ina ma fama ko. Ne ni gausu fama na ala ko tiya. Ne gausu fama na ga. Tanti. Binyana. Tima. Binyana. Nana na sore be sina wala. Ma ne mete pe ne te. Ira mara sai ka bonga sa. Ne te to mu. Ne ko ne mu de modali ere. Aba danga to ne ma ya. Ko. Subani ba fe ano. Wefna akaisa. Sisa mino ha. Akaisa leti Mino. ne. Nyama yini ne katane problem ne. Akai ne so kana si dula tanela. Ai tane. Na ngata so. Ma. Uli sa uli. Ni ma ngata so sa. Gausu be yɔrɔ min yɛrɛ la ni ne sera k'o ye ɲɛ la sisan o bɛ diya ne yɛrɛ an bɛ t'i bila a bulon fɛ yen a bulon fɛ yen n bɛ taa awɔ n nana taa Gausu fana ɲɛna biminina awɔ n bɛna ne ye sogo de k'a la wale ne ye sogo k'a la i b'a dɔn ai ta ɲɛfɔ ɲɛfɛ ai ta ɲɛfɔ ɲɛfɛ Makɔrɔ ai ta ɲɛfɔ ɲɛfɛ Makɔrɔ ye ai ta ci ma an ka taa o ma ye ne makɔrɔ la de Daouli, au fait, il y a un couple de prochaines minutes là. Eh, ouais, avec best friend là. Corona est invité à yɔrɔ la nana. An ye baroba de kɛ. Baro kɔnɔna na yɛrɛ i kanto n ma k'a bɛ invité k'an bɛ taa weekend dɔ kɛ Paris. Eh, Daouli Paris. Hey, Bamakɔ yan bi cɛ bɛ sɔrɔ min bɛ taa ni muso ye Paris. Eh, nin kelen bɛ taga ni ne. Daouli ne kɔni bɛ taa n tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn ne bɛ taa. Eh, ala ma ɲɔgɔn dɔn bɛrɛ to an ka ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ sa. N'an taara nin na ka segin kɛ. I bɛ taga. Daouli ayi ne bɛ taa i bɛ ko o ko kɔni kɛ Daouli n'a sɔrɔ Daouli a kɔni ye tiɲɛ. Fo ne ka taa nin na de. Sabali sa i ka fiɲɛ dɔn sa. E fɛnɛ sa. I b'a dɔn n'an taara nin na ka segin n'an seginna sɛbɛla i bɛ taa. Eh, joli Paris ma nɔgɔ woyi bɛɛ tɛ taa Paris woyi e bɛ Paris dɔn. Ala ok problème t'a la sa komi i bɛ insister n b'a ɲɛfɔ n'a ye mun fɔ. Mais ne ye 1000 di ka mari Daouli n'a fɔ k'an ka tiɲɛ fɔ. A ko ko ne ka 1000 di ko kɔfɛ k'a yɛrɛ b'a tɔ dafa. Wallahi n bɛ patron ka yɔrɔ la n tɛ lɔgɔ foyi ci tuguni komi ɲɛnɛma tiɲɛ ta de don ka ne ka muso ye ka tugu kan wallahi bilahi n tɛ lɔgɔ ci n ye baara yɛrɛ n tɛ baara fɛ tuguni wallahi n tɛ baara. Mais n b'a fɔ a ɲɛna n'a ye mun fɔ y'a mɛn
problème foyi tɛ la ka wuli kɔni bɛ ne dɔn sa i b'a dɔn kɔni hali ni ko ko miliyɔn kelen pɛrɛn copine na a ka di an ka taa ɲɔgɔn fɛ sa an bɛ taa nin piri de ka taa pari yɛlɛma a kun kan foyi t'a la n'a ni piri bɛ ko la o de ka di ne ye e ni ne mana taa ɲɔgɔn fɛ kɔni an bɛ nisɔndiya ça me fera plaisir na téléphone t'a la wele problème foyi t'a la wuli